الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعبدوه وحده ولا تشركوا به شيئا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. أما لفكاتنو كاولين من دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أما ألفو كسيكون كألفو كاتنو كولي من دون كألف بركة دande فولي منا dande wali mando mina dande barkada mina تنوب علي على مين خلق السماوات والأرض كما قلوا بالولف لا ويا نوي فاطر السماوات والأرض أي كما قلوا بالولف لا والأرض نيغات كو كولود لا وجعل الظلمات والنور شونيت لي ويا نوي اي ديبيو كي نيغا نورو كي ثم نمبكو في الذين كفروا ما من كافر يرى بربهم يعدلون. ولو بكيغا على ني فورو نو مسما نيوما قران ايات ni ala tanu kan qur'ana ayatu ala ayre kum majam ako ni te kaba kolo tiki don ala du ni madgu kolo dila bad no a photo yeni ala nodu shuni tle o ya noy wala nga fo dibiu qur'ana ya photo ja'ala az-zulumat allah ta'ala dibiu ke wan nur ninga noro ke thumma نمبكوف الذين كفروا ما من كافر يرى بربهم يعدلون. قولوا بكيغا نوانا كيومنا بكيغا على نفهم وروسما وهي أكتبا على تنكاي أو أكما أبشيريا وعلى كلبان دياكا وحده على كلندو فرنغاتي على الله وحده على كلندو أي ركون ذاتنا وحده على كلندو دافعون تكيالا وحده على كلندو الطولة أما مطولة كولا بنا كو كنتكيالا لا شريك له فرنغات على الأسرة الشفة فايتك فرع على كوني فين فرع لك كي ينقلوا دتيجي تشندو
ala kadda ventiga kalaide ala warati ala ko la ilaha illa allah o farangate o alay mina lahu almulku fama yatai wa lahu alhamdu tanuba alay wa huwa ala kulli shay'in qadir allah ta'ala yashiko bela ambishira kurakuraya alkiraka chideyaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akishinde machama ina alfa hakete mina ko jida alkiraka ana sudmi unaka sahabo ani mama sona katuka no fechenga fugata si alqiyama sanasi oko ay wili daka ngorobla nida attaqwa islamuma ambe damakaka wili daka mina ittaqullaha ta'ala ay isra'ala ni alamin ga sekurata ledu wa'buduhu ninga alabatu wahdahu akili wala tushriku bihi shay'a akana fuy fara alaka ay alabatu akili akana fuy fara alaka o ye cidenw na kunfɔlɔ ye cidenw ka baara daminɛ y'o ye cidenw ka baara sufasuma y'o ye cidenw ka baara dili y'o ye cidenw ka baara tɔw bɛɛ bi sigi o de kan وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون عليه ندفو أكو ما تشيدين فويتشي كاكو محمد يا اللباي على كده دي تشيدين لباي صلى الله عليه وآله وسلم تشيدين أكو كما ورا على كده كوفي أندا دولار باركة بي تشيشاية تفو alakirama kuma foka no bwala katembo kuma inga akona nabi mandengo fe ngangalo ndigela ubengo ebe mwere yi akone kofe nabi manya tei chidende akon ngangalo ndigela chama bina munu bina fo kulu yeru ye chidunye kulu yeru kera nabi monye nga chentede ashite chen alakira kofe foka tashi alqiyama sanga selima ni maoma ko kwale nabi manya kwale kirai afo tu ikawuli ka chichife kani hakili jagabu akade onge kanna dunda di shaytan ma ikanna waswasa yoro dama ti ci fedro ni kuma ko ni ma minga flisera kwa ko kwa lere nabi mai kwa lere chide ti ci fe onge kana wati chi o de atu aka ko alakira nya ala yo defo alakira ko fa mo fo ayina وما أرسلنا من قبلك من رسول أكو ما تشيدين شيء كاكونيه وكرة تشيدين بدما كاكان نعمينا قرآن يا فاين كو تشيدين نو نفع جماو ما دولا باتو كباتو كتشو دو بفونيوكو أوكي ودا توحيد وانيون سوسو بامايله كذا كالي نو يرت لين دتا ale te nyon soso koy ale te fofo nyongo fe mazabu fende hali chidon ma fo nyongo ale la chide be a nyefo chuko kilela ko kilende do tla chuko fo itale la ala ko ma chiden jichi ka ko muhammadu nye fo nga chibla ka fo e ka wayu jigi aka ka faye awa ala wara fo ite ina ala kilingo opma ay ngelende batu وداتو دون بوكو آية لبا ليني يوديكو إفراد الله بالعبادة كالله تعالى كليا نابتو لي كعلى كليا بتولا ودي ليني نتي حالي ما كوكو ما دو فلنا كوكو عليك بقولو دلا ولنا كو أتاي دونكو كوني كما ديت لو ودون رفو إداك الله كذاك أولو لمنو ينولو بيو مي أولو بيو nga ka bato khalasi alay ka bato je alay ka ala kilim bato kelay modino fe ifradullah bil ibada ka ala kiliya na bato li kala bendeno de ci de onu no fe jama e tele ci minan dedo wa qur'ana yo fode ako ma famba tsika tleni ngako ako ma famba mana limaniya chugo mana do ala kola chugo ngai ba sura famba be mushriku afamba be kembe ka do fara ala
ala kilibandiya jelerere ma ala kira ko kuna binani silla shuka ko ala buka sunal domine abinani kira ma fa bakila ma fa akwa binani akla ka binani de soroka dia suseli jama kelena akla ka binani de soroka do ma ibe ala kula ibe koni warala ibe ala kula ibe koni warala وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين سيفلا تامات تأتي توحيد كون نفسه يا على بتو تو ما دو ولا فردا على بتو فردا ورد بيني يقولوا ما دو بيجي إن التوحيد تأتي عليه إنا بدينا بيقولي عليه إبارة دبل تالا جينغ ورا تالا مرا وقا تالي لكوي كوكسرية التوحيد لكوي سيفلا ما يتالي لا nafiyati nya ala ma do lay ba so bato to lay bi nafiya ke bato do la nga bato do ko ni yo ke ala ko man nafiya kala la tawidu e fengelende duskuna sirdu na sabatiri duskuna ajabi poy far kolola abi kabara to be koloshi o ci de nga bara folo folo we ka mo wele kana ala ka kilibandiama ci de vlama fo nyongon na u beta sere kilini ala ka kilibandiya nyefolla ala ka kilibandiya nyefo chula ala bato chula tauhidu srafe chide be chugoya ka kan ula fo nyongo te chide uni yonche ula odea to ango ay to anga sra ala ka ala kilimbatu angana foi fara alaka foi chega fara alaka mini mi kile o debsi ga fara nyonga ke ala ni munga kan laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir agi foi te kuma ala chugo ani mu fara nyonga foi wala tushriku bihi shay'a akana foi fara alaka wa ala yara an wile ka tawdima ya ayyuha an-nas اذكروا نعمة الله عليكم ومغو ما فو مؤمنو يعني نيامبه دي ويلي توي اوكي القران يكوا كو غافي ني على بتكليفو كي ابي بارن ما كي اي بارا دغ دبلا يا ايها الذين امنوا ngani furuba kuma de abina ayre de kufo ka jon wele kana ayrema ijmalan ka bede wele adama debe ako ya ayuhan nas مغو اذكروا نعمة الله عليكم أي ألك نعمة قيماندون أكا وما بكم من نعمة فمن الله نعمة بابلو أنوا ببور على ديو أكواي ألك نعمة قيماندون أكا أيو فاي مندقولا أكو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض أكون أقول دلالك لا وربي ديوا دلالك لا وربي وا دلالي مسا وربي وا من باو غرسكي كبو سانفي ni ajigi ba ka sanji kula min ba ugarske ka bo dugu jugoro ni ajigi ba ka ka folin on velinna dugu jugoro hero bolla o ala wara babulu dewa akoyali lalikela wara be dewa min da alai lalikela wara be wa dalikela wara be wa ala otei asulaka garske ko kuma tuwala yarzuqukum min as-samai wal ard min ba garske kabo kaba kulula ani kaba du kulula ya da ma de garske ni fladu na ma bu ni sanja abori ni dugu mana ci yoro rete ya fla ko garske di mboro flai na ma bu ni sanje abori ni dugu mana ci akuyali ala babulo lalikela babulo min ba garske kabo sanve ani ka garske kabo duguma awa ni kafiriya ni flanga foya ni kana gole mami mbali ajabilla ala yara ajabidi aku la ilaha illa hu aku ala warate ala kilingode ya jabiyo ajabi inde yara ma jabiyo ajabi inde
فأنا تؤفكون كوكما أو بتاميني سادة أبا كودو على لا بتاميني من يرين دي نوفي فأنا تؤفكون ممبا كودو علينا ساعة ممبا با على كلبان ديالما ممبا توكو أوتي أمغو يني وعلفه ممبا تو أوتا سمع وعللا فاقد الشيء لا يعطيه من دم من بلو بسيقو ديا ngame choro bala ay wasiya di dem sen dum kwa ko ni bi wari ni wari bi yoro mi bitay ni bi doni bi yoro mi bitay ni bi binka bi wolo sota ka dukungo diko ni bi sugo fa bi marfata bi dukungo diko okay ni boto do kibita sugo fa iti marfata kana misri kono o mana adama dum be mi ni jengono amara be ala dibulu ayo de fo yana ka fo kwa vitamini akode ko don ci ga gar sike ka bo sambe wal madguma wa ala warabe wa oti ni ma jabi ala ya jabi kwati atide fa inna tufakun kukmanaw aw de ba kodo ala la tugoji vitamini abtayre kalfa mini ألا تفوي جوانزا وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم ما دولا فدو من دي أي أن دافعك كي قال ده فما له حكمة في كل شيء كندو بعلى بلو فبلا ألا تفوي جوانزا أتفوي جوانزا ما دولا توحيد كوكما أمن بافهم قدما نتكتمه ngaka wala da kirengera ka kuma dola o mancha mo nane ke kam sri faka ba femi adamne re ma don kulu mo famwa tika don ko ma famu nganyanga jamana takafle ko mun be ga poi ko sayna o ba jira ka fo jongwala hal sa nga ngofle ka tabara damne fle ama ke choy de an yana wani yana nga Allahu akbar kadaka ni te femu milela yoruba fatu akodo be ti bo kalamo nga kodo be ala ere be bono e kajira o kasroka mo ke ka nyonyoni ale ufo أقول ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض قال بمغو دودك كدنيوني كونو كنده يقولوا بيتشين ندوي دانساغو أبي دوكي كونيوني ندوي دانساغو أبي دوكي كونيوني قال بمغو كنيوني نيا دارا أي نيجا كوكله نيا دارا أي نيجا كوكله fenno abfo jullede modo anda bisama ngani yafo na foli chaari fi abga mo ngena aba fo ka sero dola masisa oho awere de kato hidu ko kuma ka cha ako be mushriku bishinga to do dailati kasro chenu no de anga dine anaka shifa mba ko inze balade afoka ko akuma mandi mo foli chaya ube jamu do daila chide undu nya fo ayat damne na ka bara folo de ka mo wele kana ala kilibandi alima abu fanveyo ko islamay sandan kilinge ko siltala shundala jagatala ko islamay jugode wallahi ama fafo chola ko tasawabi o sandan kiling ala kireyo de ka be ka mo wele kana لا إله إلا الله أبكيك على كلبان ديال دي ترسيخو كا على كلبان ديال لي دومغو دسكونا كذاك وبنا ويلك أفودي كو على كوا كنينجي على كوا كندو itsiki chuo kateni atiyera ta don ala re mia ala bunya mia ala ni munga ka ani mumanga fuka ala de bunya don folo
fu ka ala ka kilibandiya de don fo ka sabatu yoro yana kana fu ye ko o ala kwa kaninge o ala kwa kanto ala kira sandan ko ko abu barabillah ala kira ka wali daddam na rabiyala adala gise ku yemi qulu la ilaha illa allah tuflihu aya fo ko mashite ala ko abi kishi nga olu ya famde olu ya famu tle kafiru ya famu ko ni kuma min na be ka yini anve ko anga fo kuma inte fo ndala gwanzate de na ya fo sisa ambe korole mina obibla o da to qur'ana angi baru ya kuko aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab ko ay ala de kekini al-kaba fale flambulo ya do ba mulanga so kono do be ko dawla ale kan kuma ngoro e safe nujite alaywa ya kira kongo doro lu ya fam ngawo akila kwa be pika farajonga okay oda to anga don babado asiba ka tawhidu gafe kono ko folo flanga fo wiye tawhidu maka korofa mukateme bislamuka kadaka ko kira kuma infodoro lu ya don ko kuma gwanzati olu ya don ko ni isona ni mai bi sembonna ko da to standan ko kira bu no fe umaso kadaka olu ya don ko kuma gwanzate ibino famu aya wore do bambulo ya bina famu ko wana ukaba kwera ukoni kaba koyde aya ala de kekili ala uchama bambulo ya al aliha ala uchama bambulo ya la tabiya uzabiya hubalubiya manata biya oyo ko buli kumbabawi doro fana be awa sufuro kuna awa msema do bubulo so koroy age kada bul ko yode yo ibi sabati yororo fika doblay age be sebe be feminanga atiki la soro yoro shi foni edo agwana bul sono dalami yo do ere bla kuna ka yala ko to febla parce que ina dobla so ina dobla ka baraka yoro la ina dobli ka biro kono ga kuma do ina ta yoro la o tani shi o kera o gwana mi yo dodla ko bla kuna yi poshi kono ko to febla ange we ni bolim seni mbi yala na agwana bishinga o bodoro ka fedo fofo ka fo ma tu ite fo yi ti se fo yi e boli reso nga tu de o tu e tige na kuma ka de bona ngala ndigeri la o e boli reso nga o pana alaka kelebandie mi na te discuter atitla yado ko bangi na heru sade aya famu ko munun be dibila nga jamana kono aya famu ko munun be sena mado ni kibafo buke mo yana kibe ngalo de dawla ayo mo yana kwamba foka juguya konoke mimi fiye ala kilibandiya ko isebe duma kano ke tabulo ko yede na cheni bulu la harai mago sarade ni mago sarala harai mago tidlable de wa ma buke ki nige na mininge min gobe o ko bare ko min danya be ela on danya ba ela islam ya de ko don dinai sa ngwa ala ko alkirama ko afui ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء أيا ورو لك فعل كري كاكا فم غوي نتي نفمرا أي نتي تورو مرا أي اسكي ما دو بي منو لوفو ني افو بيدو كامي دو بنا كودو ميري مبو داو تو يعني أنا كما نيفو ني كونسيدا ما منو بي سيكولا koyu were soro masiga kumbe bakuma ere sutura jango mawre ebina fo anno me hali kiraw toro kiraw fana soro hali toro wajul kiraw soro hali toro nu e amma fam se kula ko an gode la hawla wala quwwata illa billah amma fam se fu ila amma ko imbe de kalfa alaba kirayra na ka kiraya nabi da qul huwa allah shinzaba qul a'udhu bi rabbil falaq shinzaba qul a'udhu bi rabbin nas shinzaba abode kala ko to atike kono ka mo afar ko la ka yere kalfa alaba amma fam se fu ila wamba don fana ko mu'miniya tabali ko adama de tika lajrabi alaka lajrabi tsiki soro hal ni mu'mini bal hal ni nabi mai hal ni chide nga ni mo nunu de ko ulu yere de tsika mo tanya na bo aina udunta ala kula
u tɛ kira ko la nabi ɲumanw tɛ foyiw tɛ u n'an bɛɛ dama ka kan mali in kɔnɔ yan u n'an bɛɛ dama ka kan adamadenya na nka olu de sigilen bɛ ko anw bɛ se ka maa tɔw ta ɲɛnabɔ n'o tigi yɛrɛ ta nana n'o ma se ka ɲɛnabɔ a ka kan an ka ɲɔgɔn hakili jigin o yɔrɔ la dɛ a ka kan an ka hakili jigin a ka kuma kɔrɔ dɔw la dɛ maa min ni fɛn b'e bolo a bɛ se ka jamana yɛrɛ bɔ nɔgɔ la a bɛ se ka dugu bɔ nɔgɔ la a bɛ se ka maa dɔ kɛ nafolotigi ye a bɛ se ka maa dɔ tanga foyi t'a sɔrɔ o bɛɛ kɔfɛ ka sin ka o tigi siyɛni minɛ ten foyi ma kɛ mɛlɛkɛw ma na dugukolo ma yɛrɛyɛrɛ kabakolo ma jigi jamana yɛrɛ ma sɔrɔsikulu bila ka taa cɛ damadɔ dɔrɔn wa i tun bɛ fɛn minnu an siran fɛn minnu ye i minɛna k'olu to yen olu ma foyi kɛ a filɛ boli jugu minnu bɛ so kɔnɔ u ma effort foyi kɛ i bɛ misi jeni minnu kama i bɛ sɛ faa minnu kama i bɛ adamaden kɛ ka minnu sɔn u ma foyi kɛ jamana in soma fɛn o fɛn minɛna boli ye i jɔ da la k'a tɛ bɔ wa boli dɔ kulela wa n bɛna boli ka dɛsɛ yɔrɔ dɔ f'i ye ma hakili tɛ se min ma ka caya u bɛna fɛn minnu di boli ma n b'a dɔn n'u bɛna sɛw bila u b'a sen fila kari k'a ɲɛ fila ci ka bila u b'a kantigɛ k'a fila kɔrɔ ye n'o ma kɛ sɛ bɛ taa koyi n'i y'a d'a ma ten ko hɔn a la i t'a sɛ bɛ taa ci fɛ boli yɛrɛ t'a dɔn k'a ta o de y'a to fo ka sɛ de paralyser k'a bila a kɔrɔ ka ba ka paralyser k'a bila a kɔrɔ walima k'a kantigɛ k'a joli fu bɔ a kan k'a bila a kɔrɔ adamaden façon kunbaba fila ye m'a fɔ kitabu y'o sɛbɛn dɛ ne yɛrɛ y'a jateminɛ kafiri dɔ bɛ yen u ma sɔn ala la nka u ma ala ye u fisaya ka tɛmɛ fɛn minnu kan u m'olu bato dɛ u y'o fɛnw exploiter k'a kɛ k'u yɛrɛ nafa tubabu ka kafiriya b'o la tubabu kɔni bada a bɛ jiri de dilan a b'a kɛ fɛn cɛ ɲumanw ye a b'a kɛ armoires ye a bɛ fauteuils dilan a b'a ka so masiri n'a ye olu ta y'o ye a ma kolon ala ye ala min fɛn ninnu dilan nka a ye fɛn ninnu k'a mago ye u bɛ nɛgɛ ta u b'a recherche kɛ a bɛ se ka kɛ fɛn min ye u b'a ko ye u yɛrɛ bɛ dɔ k'u ka yɔrɔw la u bɛ na dɔ feere anw ma yan bon ala de dun y'a fɔ an ye ko huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔ kan a bɛɛ b'a ka bila la ye n'a sera ka bin kɛ min a y'o ko ye o ye kafiri kulu kelen kafiri kulu kelen dɔ min nagasin bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan min barika ban bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan o y'anw da in de ye o ye jumɛn ye fɛn min dir'e ma ko a ka baara k'e ye a k'e xidima a ka e k'a k'i sago ye e de y'o fɛn daraja kɔrɔta fo k'a k'i ka ala ye ka daraja kɔrɔta f'i b'i ɲɔngir'a ye f'i b'a bato f'i bɛ taa fɛnw ɲini ka na d'a ma i mana adamaden k'a bɛ taa ɲini ka na jirikuru la nka n bɛ min fɔ a ye n m'a fɔ somaya t'a la mɛ vagabond fana b'a la dɛ parce que minnu tubira u y'a ɲɛfɔ u ko hali soma woro filicogo ko filicogo b'a la woro dɔ ka jan dɔ ka biri filicogo b'o la woro fila ka biri filicogo b'o la a fila bɛɛ ka jan filicogo b'o la parce que an mɛnna ɲɔgɔn kan farafinna yan n m'a fɔ musirikuya t'a la dɛ musirikuya b'a la nka vagabond fana b'a la wa mali ta yɛrɛ a vagabond de barika ka bon n'o tɛ hali min bɛ kɛ ka boli ko masiri mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn ko jiri ninnu tɛ foyi kɛ nka an bɛna se yɔrɔ min ma aya la o ye tɔgutu min n'o bɛ boliw commandement bɛ min bolo n'o ye ibilisa ye alayhi la'anatullah o de bɛ suyala koni dɔw don a la ka komayɛlɛmani dɔw kɛ u bolo ni jinɛ sɛtanɛw ka dɛmɛ ye k'a ko masiri walasa u kana bɔ a la o bɛ yen dɛ o b'a la ibilisa alayhi la'anatullah junudu de b'a bolo jinɛ o jinɛ n'o kafiriyara a bɛ fɔ o ma ko shaytanu shayatinul jinni wal ins jinɛ sɛtanɛw bɛ yen adamaden sɛtanɛw bɛ yen nka jinɛ o jinɛ n'o kafiriyara a bɛ fɔ o ma ko jinɛ sɛtanɛ tuma dɔw la n'i ka kafiriya kɔra i ka bolisɔn kɔra i bɛ misi faa la i bɛ ba faa la hali n'i ye adamaden sɔrɔ i b'a faa la u bɛna xudamu dɔw d'i ma jinɛ sɛtanɛ dɔw bɛ d'i ma tuma dɔw la i bɛ se k'olu bila cidenya misɛnnin dɔw la i bɛ se k'u bila dibila koni dɔw la taa nin vɛndelima in da nin yɔrɔ la ka na jinɛ bɛ se k'o kɛ taa tugu maa dɔ nɔfɛ
ikaka kibaro yalla je bina nyefon o kuma no tigi na dro fa akai kana kuma e to kota karewa e ma boya vewa iman de kesra fewa ini karima benwa ko ha oyo bani alala لو جينا شيطان وكباري ودعت على كرسول الله صلى الله عليه وسلم ممنا ناكو كل لجل تفوي وكو على كرم اكو كما دو فان يولو يچين كو على كرا يو نيفو انا دو ببربرلت كان في درس ولا ولا بنا ما على كرم غور ودا من دني بابا دي فوتا كا تليالا وكو على كرا كوما كو دو مانجلا ولو بتا لجل كلا يورو على كرا كو فويته كايا توي كو اتسكا كتي دما دي فويته وبدو فان يو يچين وبمين فونو يچين على كرا يو كتو نيفو صلى الله عليه وآله وسلم من كوتي كوينا من بون هوجا كانينا علىكم إن شاء الله تعالى كذاك فين كوب بين يشيلونيدو تاني حقيقة دو ندوني حقيقة إيرو إبان بعلى منو كما نتشندو كوب سكا فين لا يرى مو بتي ديلي دنيا أما تك كلياني ناي تك أرجولا كماناي أوا iti nafa nyini mo kuna wala saka baraku parce que ba sura yere tabet lali mo bina baramununa bebo don en fait tabike sumo fi tabike moru fi baramununa awa mo bengo nzana munye nga kishu toroma kili awa amen na fulo kodola ba fe ni yoroka chayala wala ne ba fe ka na fulo soro wal man ba feka fama ya joro ni nzoro wal man ba feka musufuru mba feka furu chema ngo kurata adama de bolo koy kabi kirat lela ngo munu ba adama de undala fobi o ngo kele unde wa ala kira solution do dama bela mo be ba ala kira tala be ba ala tala ku kunda yoro wero ka awa jabi ya nya koroni de kado benyi ka ko likulli naba'in mustaqarr bena ka kibaru ya dandu koy ni fana kibaru ya de fa kunje yoro la ni ngo bana koy parce que mo be min fo abuna bla kasoti ko sokoteo minani ko inde wasara alle minani ko in obabo ko fofana ni ci ayaka barake am dugo de kai awan daire don ma façon mi do alaka ana sabati alaka ana kanda alaka herake anai o mana ale aka barake alabu moke ka nyonyoni woni vana kan ngoyin abana alhamdulillah ala mi sigida sani aka boni barai ko bana fo ite ibli parce que mambe ni me boka kuma wore min fo ko abisiga au convaincu au koni otigisa amba donc o te makegui o kabala ka jieda adama dum beti mayre madlaka ke makegui fiew atiga kala keguya fanala ono ngoti ko deklishi don be nga afono fe mama nga dese wala de ira anya fie nguti se kola ima dala fo a wale renala e ma bi de donge ka ko shiyerema mbe kuma ka koroka kuma ka wasaka kuma ka yada ubina mine nimse mina ndoke mbokeke ninga fa mbise mina utoke uboke bal hali soma wara ukanga ni ndeme parce que soma ya to bina tien na soro soma ubise kola ukanga boni damne kaba adot lega chere sigile kinga singa desega wuliti munu ya mina ulu kinga singa serika beti parce que odok ba jara ja soma ya mainde mamanga magawla wa abisra blali mingu nyesa ya do ayra afam ko wato ibrahim alayhi salam abu tawhid imam al muwahhidin wa ibrahim ay kuma do fo qur'an ko ni kuma illa je kaba ko do safa anga qur'an kala ibrahim ko akwa bine de sran aka bolu yenga aw masran ko we do fara alaka aw e femunu fara alaka abine de sran onye aw re do fara alaka o ka bojurmu be ala faratika bo fe be aw masran de bisra ibrahim ay ni ndey ni ngalika kafirula o do boli ko due boli ko yere ulu damba la kuka ala yere do ibrahim atlela boli o tetlunge ko nga fa gien o bolu de kama fa ko akon mambi ni ven nun lagu ci ako furanje do ni che imma bona kana to halingi yenyana awulo fa boli kama ngona tabe ibrahim ay ni ngmay defu ako ne bina sran au ka femba to taw nya e femunu wela ala tanana au masrane de bisra ank may nya kila tike kaka ko bebe ala de bolo kuma na mbo mi vanda la ansika mbo de la ni islam e yere ni ngana mu ni kurtu la boli sona woni fe nya sran mundo tawhidu de manyede
ibe mi vi dala ma sabati de nete foi na ta kan de benna blakan de benna buldo bi niata ikwati nye iti de foi de ba ala ka jie da bolitiki de be boli koloshi boli ma delicate ki koloshi kabi boli ko damne na jie kono bolitiki de ba ka boli koloshi o da to Ibrahima ka mo tara ku tato mi Ibrahima ya bekari umasika foike unana fana hali mi ukari umasiko fo ay kelen garbali tonga umasika fa mushi duma wa yini nga ko joni ni ya wele kana sika kera lefe ya wele kana ko joni ni nga alawla ha jon de ni nga akwai ay baba yini nga abela baba amukari akwai o yini nga ko kera mi nga mo ngunu yara malo yara wakili kumba feka sige oroni be shetane atokili do juguba adama din shetane do o ko hey Ibrahima e ba don nunti kuma ka koroko minga nga kala ango kala nga bulu deme aba don ko nunti kuma femi ate kuma ati yelike sembe adama de o te jirikuru yo ni be ela ipsika lama ke ipsika boni yere yoro dola kata yoro dola sisa fle ella mana o de ipsika ti laje sisa iminene nga boli nunti ti laje foni segira kuma mina kanu soro sokon nyoro ina yana ngate mene kon ipsika weli mimbla chema we kon nanje akasega alama ningo inga ko sobi akasigi atomama onge ko kafiru bino defala ko alulu kunga gira ala kira sallallahu alaihi wasallam min to mambay mim siga kay bodaye ni ngoyna akasigi alama suna na atlo do mali journaliste ka kalo ngoro bo ya like de afana esoma de afana nini ngaka hey ni mo ko nini ngaka ni ala kuina manga nu ya dima la harala ba minina januma kono de parce que amben de la mba don ko do bina wuli kani manunu ko kariya do bina wuli bina fo bon mali like de ye ani ngaka fona bu ko soma ya de la licence bu bolo ou bit impôt sara ou beninge hey kroke mi vie ala e fe mi haramya ni balolo ka kasauka mo bu kuma ala bide ko yete lahara hali yere tiga kuma jango mo ala yo fa ko ni do mina ambina mo dabara tugu yere ti fo ifobli i seni bolo de be ke shere lu de be kuma ibulu jalaki ko muna obi shere ne ka o ba fa ala de on kuma ala mi siga fe be kuma ningo iboda kele na ma de bala o akasiga alam parce que somaya bunya o kon bana ga war toni mbi bole ko ni adama de tubira anda figi ga war fili amu islamé tarkula ka fon tar tubira o ma ka war nu foni mi re o boyere la mana ka war nu mun soro la kafira la o beka bo fin min tori bolo sa o yi doni min soro ki to akula sa ni segira alama la alla innal hasanat yudhibna as-sayyi'at man taba Allahu alayhi mogoye doke o ka jugu itanye o segira alama ala sonuna de ngon siga min faye kon nanjela kuma nyumana oyoyi note atsiga fui fanye malikono ya ble o bana suma ya bunya o bana suma ya haiba o bana mbise kola o ngalo banyina mumbi kesa kasiga alama chena ne kunfilla komi iyere kote kikunga no ka luwa be jamana kon oh minga jugu jamana taye minga bo jamana taye o ya ala taye de jamana taye kundo don iyo don domina jamana bora kalama domina itara kasola o bana ala tadun o ta kaso de o ye jahanamadi ishi maso yoro la segi ko segi alama de mo ye kafiriye ke o ka jugu itayi ala yu wele ku ka segi alama ma munu ngode be ala fa ala yu wele ma munu ye mu'minu mine ku nyena majini ala yu wele kana tubi ika segi ko ika ala deme ika ala ka dine deme ito daddo dugo mingeriye o dugo ika sego ba wallahi ma ba halni fema fiye ba don ko ni zomro ko islam ma mi ya de to dani to ina iba don ko somro ko islam segi ika dinama
segi ka diine ma ni ngon nundi foye adama de kana geleke kabi ko bi ga dila kuma mina son parce que ere ba don ere fle bolo minga bi ibi fen fi ere o be shetane ka waswasai mo bi ni nege ni fen ni ko fe o be shetane ka waswasai a uchunanga de malla bende nte ni ngwe ni nge ha utafla ni chetike karonke ni yae uchune ka de fen ma fen ve fen be jabi de be note ado shu fen nga fe ko kare unato do de hal ni masiga do wara ke kuna sobla ko mana foro tenin feina dla tugo talabi wani alabu ko ka ba ke ka bangi de kuy so tugo temina e ma farauna halakito natura jila ashuma tnude ala shubo ka jira mo law ka don ko ala te qur'an ya barugo min fila bolo la egypti so libo ka ma fongo ya shuede nga atole jila koni amashinga tnu mo la de ala ya shubo ka jira bela anofema be ma toyidi banisrala ko ka ye ka don ko farauna min wo dodola ana rabbukumul a'la o farauna de dale fleni ashu jane fleni farauna min wo dodola ma alimtu lakum min ilahin ghairi o farauna de shu dale fleni waya da bella bayinde kafa bella bayinde suma yabi ke jamana chamana ngaun dai akuma fekati ma hakeka kadaka ni min dondo flala ala te tieni bangini fe qur'ana yofu ka tieni dakene ka ali tieni kuma ala to fe ala te yada fe ala te dansa ko fe note ika don ko ambori kalama sisa ika kibaru yo bangina nin imbe ni ngoyi nay amena ja ko fo yoro do labe mbabula kama baga nyene ma shudo yoro baga nyene mabbe do dingena yoro mi o yoro de labe babu abake bawla abake shewla abi kamu nyene majini usiri jirila ku nyene majini abala mena a video chama ba ayrebuloy do kuna funi jonjon sirama bo mena nga kula ni ndura la bebe yonda ngamfle yada ambe ba kan kun commission te nini nche ina mle na lahara aka client de be wele kana mamunu bita badama kasoru ba don ka bina nyana ma do dingena mamunu bina mishigama kasoru ba don ka bina nyana ma de do dingena mamunu ya don ka bina mishinke soni keladi mamunu ya don ka bina shenu nge soni keladi o mogo na abeka kan mushriku ya kungola lahara u dode ka jahannama sobsika bunya dotay u ka doka jahannama sobsika juguya dotay note soma kandona ni soma abeda makan flanga foyala ango to an hakilla de muyato ay daraja sura aka kiliyan muyato ay bunya sura kolata aka kiliyan muyato ay nafulu sura kola ni njugo inata aka kiliyan wallahi na banyana kullahara kwala bina ko kela nunde mina ku ka kiliyan doyi ambanyana malasa lahara ni flanga foya kundigi welela u nofe tuba ubi wele lahara ni toyoni kela welela u dema ba ubi wele ni jajugu tourne na welela jajugu flela ubi wele ni dongli kunna ndala welela u lame ba ubi wele wa idhan nufusu zuwijat ama yana malasa de parce que ma chama be kelela ma chama ba foni ngoyi machenya amachenya oyeche amachenye nga yere flede ama fo ka ke dode magula o tiki ba donga koro o ba ka bara do we chiensa o te chiensa o nga mo kon bitaro bebo don fara bana ka bebo don ka fo ko jama bitaro ni nywana islam jamana ba kataye ko suma ya ko de be marché flanga fo ya bara o kafir ya bara o de be marché o jamana kono katasi ni hakema ibn nafulu surala bi to surala bi dawla surala fi hakilla bitike kama don mali takarambulu baray ambe jamana kula ko jamana ko manye jamana ko manye ambala ko islam jamana islam ya fana manye andan a tiya tabna chade atatu anga flanga la je ko do kanye malika islam ya quraya bu fotko mina on ba ngun qurata ni islam ya bu ya ko yutko mina kataye ko suma fana kat kiliya nga chayata kasro edu nyeba ala alkira ko
yaro kuma be wa fa ko karamo ma be ini ala che karamo bi nyon so boli sona fi itala ha ide de la ka wajuli flamé wala e bo lay bi mo ko nyene bo la wo ute barang ma yele lay fa ambe ni mbela ute nyuma na ide ibe ni fen nu ye kokula ni ko jugu nu be ke kokula site ko nyuma parce que ni tenne fulu soro bare ni te wa soma kere min voni na o tesa wa bay ni ya me yoro moria law suma ya law ni ya me kwa bara do fe dakono ka fe yere dakala ka laba ka akasangi yaro fembli undi kadi iblisay shaytané ni mbara bi ke shaytané de yo ni yo yoro o ko jugu datugu de ye ko jugu do ke ta fe no kam ne ba fa ka datugu nde o baro de biketa okay shaytané ka ku masri lundu na chen werete mina iba don ko konu nde chen ni président yini damne na sa ni maire yini damne na iba soro candidat ngilingile besira ni mo kelima ngani mi ngayna ko bita mobili dama bita million mo ndama kai baraka idi kasura ay bara mingi ayo nywana kenyire ayo ma bi sara mala ngo bede bi dugo kadu e utay ko ego ubu jadda bananga de allah harala ma ko ni o dem mandi ni masigi ko nyete jina yawa an fe yawa abara kelaw a utay damu yede be ba dugo kana ange ko te fla be ba dugo kana na fe on fe nana ita shilla bla akan ito kele bora ka ba mina bara ko e de la ka me ko bara kala do fo wanyira balaka fonu ko termu de yote bara re do suma ya bara ngon bara de do ko wale do kebo biyan ba fu ka wale ma ko bara tede wallahi to be bara law iman jole ko micro la e mu ka telephone ikuna imana suma ya ke bitla ka tu ko fonde sa wallahi ala ya ambla mina oteni ala du kulin kulu anya anga mini kala anga mago nyefen lalewna ngama blanna de o kumana ni yoro in ba fe mo ka tarkizu keninga nunu nu minana lahara o no fe jama wele de ko client okay wa abara shinkili o flanga foya shinkili abishingi ka temene beke fuiti ika sambi sabat temene alabatu ika samuga ndemene alabatu flanga foya shinkili mishingo beke fuiti o mo bendela mso bala chew bala ay kuma do fana fomba fa nga hakili jaga boro fana ka akoni koni wana kafriya bara koni yake mana ma kibini misa mai mashite mana ma fe ni be kuma doro bi nyine mashite mana ma fe nga akana kan yana ko sebe ko mai wartigi de bulu sona fana mana ma di mamunun be mogo ka ku nige do de la ka baro bonya ako femme flon fe ko ni yake francita ka sola kati siga radio la meninge ijija ni yake aka kede na ma ke bitaka sola ko ba foki ba klonge ka mogo hakilla awndi aw munungo ko mbeta awndi labla la queen aw yere ta do ambe fam fe anda don mire aw yere ta do ambe mina ngo ay kuma do fo anga nganjando akoni ko ni e moru blanna ko ni ma million ay hake do fo million ke me fla do ha ko ni ma million ke me fla du ma kutake halo yere la kuti foike ku yere ti foikala me ko ale dana ya moy ale yere namba ta mishi jinioro la okmana o koroy ko aba don ko moru fana ba nyonake o tenega kuma yere wali ka kuma parce que ale yere hakili sira moruma akoni ko moru kaninge o koroy kwa ni mordo be nyongala ma munu fana be soni nyona ma
ambo don ambe demsema yoya moru kon be tiam semanina ay torim nakadia ay torim nakadia maka dogo ki demsema ke kima torim nakadi morma bet le be tori be sebe do akono adakono ka dakala onuma don fenema tortireli ni nchuko inata kafa afem semanina afem baba bekaka kada kala kira sallallahu alaihi wasallam kuma do biya ako jahannama jira limingera lela ka sanayele seve ko aye muso do ye muso ngwe banisala lakade ko aye muso imbike ka nyanga ta jahannama kono jakma do de kama jakmai muso ye munge muso in kafirite de aka kafiri ama se flanga foya keni jakma de aye jakma de siri ko ni dimini ka sokono femseni koro dimini ka wulu koro wal may ka sokono jakma aye jakma siri ka dabo kama amanyina ko de aya dabo kama ka ayre ka jakma marale siri fo kongo ka siri lefa amma songa dumini dama ma funa ka ta dumini na ere ko o koinde majja alay muso indo jahannama kono kama ko ale muso nyanga ta to yeta suma kono yi anyanga ta kumi vorale o ende bato mamunu ba fe kubu dado ni kola ka foka no ya ay sabalde ni problem ka bo ala yoro tugo mina kani sendo ala de abe fele de ka tigi bisiga sega ala ma tugo mina wala sa jamana rebeka kishi ahalakima ni ki binin ko deme ni to yiran na lahara amayima de muso e jakuma de siri kongo e jakuma fa ala ya do jahannama kono oni jakuma sirli kongo ka fa oni ninu menga du ngo kira ka hadisa be sedna ali de hadisa ila kale hadisa ko sedna ali ko kira e fennani fo ali hadisa ka jan a fennani na ko ala ka danga be maka mami ye kandigeli ke ala tanaye la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah anga haraka li ghayri Allah o yara tesebe mo yara mami ye jinni ke ala tanaye o masebere ngone lutu ka mo ka baranyo na femini nana na shere ta shido ne basu ke feina chugo ne maye yemi ye dona wo fena mam senu ndigi yaw ni fion kira ka sabo de la ka takuma boni ken ndigi soka ona nywana fem nga ni nywana fena wa baba jenni iba kiri yere yin islamela itayere fenda ma do be ko ngon israfu bala tabziru bala zulmu bala no yetoni mushriku ya bala anani be nyon zoro ni ngokelina parce que ni mishikele sugo abe fandanjul dumini ko o jin ka blad nge kono te fu ka jufa ka datu te fu o kele ala kan nemadu ala kira sallallahu alaihi wasallam Allah ku tamaru dingilin bene amanda yo tamaru dingilin ga tuduguma aba bo duguma ka tuwa yinala ko ala kan nema ala ta fe tlonge ka kola ala kan nema buyani de kadi alai woni ni mbaga nu yere to de dara qur'an fe ko bahimatul an'am ko nema bagaw uni bagan fo itekele yesu ko famba be abe bolu de kunga nono ko be abe bolu de kunga ni mbaga nani bani sagani mishini nyame ulu de nono bi ni nono e yoro yawo to bulu abe nundi nono fana ala kan nema ko buruja kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin hali ira halala dumini kadanza ko ke ala ka fusaka ta anyechindanya ala to fe o fana be ko ngono baka tonyoni chugola mizembe adana o ba kono minga bo be sa o e flanga fo yai parce que akara shaytan de kama mbara nyunu mbike shaytan de kama ma femu nun kadi shaytan abe mununu la trois yere blimay fini e blimay fem blimay on de kadi shaytan kasroka kunjeni tasmay wa tasma fitini vanatede kalaba ka bagay mbo fana ka bon wala sakana sigabo wa asura adakala be fana ala kira sallallahu alaihi wasallam adilla ka doya baga kandige abake ka kurundo ka a foson kira ko nimu ya kibina sayaf la fara nyonga ala kira kumbe kangarde hali baga kandige to kana toro kana baga bla ka shikongona ni yini ngara e a femina kandige shini kana ke kana baga bla ka shimi ngola ni yini ngara e femina kandige shini
kana baga kurundo fa kurundo to sew mini ka karibolo a ibe juru chora kana imo tala ni ni ngara ya ngamna kan gadi shariat shaba hali baga kan dige to kana ni muru ya renye ka muru ina to bulo wallahi shariat ko bin mbeko della ka qissa waqiya do la kali ko dem doy dem se de ake ko ngama korobo makuma tato silkenana ay muru de ta kana manga makoro makuma ko nyeben na kwamta kana kamasa yanu kana nona sura sakasara awange lula yanda iseliki ko do be ala to fede parce que ala de ni fen nun kolo anwi e ma yayo de fo ko ni anyele la yele nga fonga ka nga fo subhanalladhi sakhkhara lana hada wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun ala tanube ede ni fen nun kolo anwi ku ko nga yele nga fonwi ni eka koloni te an fanga tsula o e fanga ka bo sota ya e fanga ka mishita ya kamaro chejul ya mine wala sauka jigi jigi ngono ni kamano wara chamate ikelem sega ninjenia ikelem sega jiga kono kana alaka nema de fenu nun koloni anga sabali ni may blawro ere taala aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أنا سبالكوي برونك بعدنا واتي كجاند كتب جان رو عندلا يا بيتين يا دم كمدي بس كي كودي بنا نكوي بنقول كودي كوني كم بورا أفعلين ببو jamana ko do be masira saulu ka se adala na man jugo do an allaiki ko nye ko jugu bina ci parce que na yan sigi ka ko nun laje na nana ke mi jamana reflex voite jamana ko robli hal mata du mi vobli ma no somi ka jan ko ete ko re layini ibi sigi ki dade de ibi mu vo fota de bibolo bo jamana yere ni annaga shiraka sini hakema kuma mandede wallahi ne ta feni nga fo maliba nga nyo fo mbi sega ka fo ma de ko ngaji nga mi nga fsi de yo donde ma de ko kadi nga ni ngafsa ne de ti flo ma de anga sabali anga jamana be gele yakono abe de kun kono an desera domaine bela mais o kuma kele ina on be ka wele da ko mbi ko bela e ma doni malo ko anga somo bise ko bela anga moru bise ko bela hala nga filesa anga mo wele kana ala masa anga duwo ki anga ndama ka shalala ay reyo de fo suratul fatiha kuma be iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala on be de batu bo ma ni kiba ala de batu ni ngonnana ibe deme de ina ala fe afla de norome yona amba afla de tani nga sigi dongodo wa iyyaka nasta'in wa ambe etigi de ambe deme ni edefe biman numbla bu kuma radio la de wa slamo de biga la mede abe do convaincu fana bu wulu bu tuma ko la abe do bolo ko wa ibe ma yi na be place bala envers wali na fulu babe ma bolo abe hakila ko do de o ko la be ale mina ala takli mumeni karuna ce inma utituhu ala ilmin indi mumeni karuna ce mena fedo fay ma chaman to kala gaita ay sumo yiniga wallahi cendo ay moru yiniga suma fara morka ni bala i ka go folo ni ka bara folo de ma fanga mo ka kunjima na folo tiku kilian fanga ma de kadu onge ente mala na dro ko suma bisika anda ga wartigi okay ala insana ma mo balika tu fe te so la min gadu ede e kele ko ka war soro ka ba ede ni ka wari bini ka vewti bay jo aka dala ka bayre mano idra farbe foni
ok so soro law naluma do nana o de kadai na fulu tigi bado nana client la wal ma fama bado nana o bebe kelela o de no fe hal ni rek publicité de kundia ni ngoy ne ta ke bare o ne ba ke publicité parce que e koko jamana kono ko fanfla be kelela ko e ma ke o fanfla shikama ko note ko ne kunye ake o la doro ko nyanguma o ko bala amo fana fwa le do la mek mayina ko akoti ko na sura le kanin ko ke kunye fanfla indola kili ko nyanguma ko bana mais o ko imasiga era balika mine dama amasigi balika ta kasula anta fleka kunwa e kata koyi kana ke jafle dama ide ki akili jaga bo koyi ngabani ikata tiki ka kuma koro laje ani na bora na bina kuma min fo iko laje awa fona asegira alamade na tubira o kon bisegage na kon tubira na kama buya koni parce que a to de bora sisa zero ne nere madelika ni ngolo photo re ni misiji ninde kana fla ka surana de madelik nere ta do a yele re doninde bo sisansa i dona sa de ngay don ko magne de parce que i daraja ni daraja bidi kuma ni ki ka korota wala sisansa bi se gala ma de be de kafsa bo ni ora ni be ni ora fle publicité parce que ni kebe jamana fama ko katao ni turaka ni kuma façon fo alno yere ma se annaka koro mogodo atabali akafsa munuma o do laba bi se de parce que client ko ye client yini di era amflet ma min bay ka dama dia ba nona o de bi dimini ko la ka fle ko jugu ete do sigile ba fo yi ba soro ni ko gelan yede yi papa ni nda nyuma ni tara ni ro komina abi nyana go do ba ayeno yela mala ka kili mandama be kuma datuni ayamiye o ye ala ko amma ango lame anu kata أقول لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها أنا دالا كوكو إنفلاتيكا تانيوفي على يدوين بلالي دي فوفولو إكا سروكا تمني دوين أكو كربالتي ديننا بلده قد تبين الرشد من الغي أكو كان داني فلي بانينا كبونيونا كباو ما بما كرباكو أكي إسلامية كو كداكا بي إسلامية نيدون هل نيما كربا إسلامية نيبه أدو إسلامية بما أولي كان جوغو بمنو ما ببودو إكا لجيك إكا نين إسلامية بارو دانيون غروباني يرى كافلي كافرية بارو إكا نين إسلامية بارو دانيون غروباني يادما دي إكا بونيا بمينا إكا لجيك ده تعالى كنت لا إكراه في الدين كاتك ما كربا ده تفهم يشدو إما دمزني فليبا كربا كلالا يانا كلا نفادي دون ngana bal kuera na ko masira ka koroba abana ayre de wuli gutla fe kisiki ka lesonta ayre ta kungo kono ka lesonta ayre ba chesri nga demse ma fika buzo do ala etata ala ko kwa ko bangina ka bonyona ka faman yakfur bit taghut matika ke muwahid ye fiki simbo mushriku yani mushriku tena isimbo ni ngonuna hey itika ke islamé ki tonnuna de anga tien fo nyoy tiew bala ya muso bala famo bala parce que mishidila imbe famadi fantan tsika mishidi ha mishidila mishi saraka bola imbe fama o te fo ila ninde watla ku kala na ku bi kodon ko intellectuel do ngala na Sorbonne ngala na Japon ngala na Chine ete foido ma jashile ma barka bane ma nagashile abinna atika foidla nege ba fe ida non ba fe petrol ba ata boki da to kuma do re o foka mana wuli ko to o sanu bo te bere nama ire ta bo aya bo ma bere dia kuma to bo se ga fo kontu mali sanu bo est-ce que o loi be franci bolo ka ba fo ko dugu kolo sanu ma ro de flek malion yere ko ku ba bo yere mais ango akana bo de o sebena o article be ya nga aboli ngo donia di hala donia to ni korole ni mu be daba ka se ni daba ni fe o betika tunana pétrole bi pétrole de neuf pétrole de neuf
e kenefenansi dani e zambi oro e sera ka bɔ ni e t'a bɔ kuma pétrole de bɛ fili dugukolo jukɔrɔ kɛ n'i t'a bɔ ni min bɛ se ka bɔ o b'a bɔ merde o ye parce que n'an tɛ baara la n'an ko an tɛ baara kɛ ala ye dugukolo dancɛ ninnu y'an yɛrɛ ka dilanlenw ye koyi ala ye sira di bɛɛ ma famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi n'an fana ka mɔgɔ bɛ taa nɛɛma ɲini yɔrɔ wɛrɛw la n'u fana nana pétrole bi yan ninnu tɛ se k'a bɔ anw bɛna bɔ u k'a bɔ parce que an tɛ baara la yan o ni dusukasi kumaw don dɛ a to n k'a fɔ nin cogo la tan mana ko ninnu tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ filankafoya baara misɛnnin ninnu minnu filɛ n'an filɛ u la yan musirikuya baara a bɛ togo da hali ni yɔrɔ min sɔnni kɛ daminɛna yɔrɔ min san yɛlɛma sɔnni mana daminɛ t'a sɔrɔ faamaw ni silamɛw kɛ bɛ ka yen fa o kuma an tɛ dɔwɛrɛ fɔ bɔn mali ye layiki de ye a bɛɛ bi yan silamɛw bi yan kerecɛnw bi yan bolisɔnnaw fana bi yan ala a bɛ bolisɔnnaw fana jate ka fara jamana diinɛ ko kan la ilaha illallah i bɛ silamɛya jate i bɛ bolisɔn jate ka fara a kan e m'a dɔn nin ye kuma jugu ye adamaden bɛ halaki ni kuma minnu ye a donna a tora kɔ don bɛɛ kunkolo la sa hali wajulikɛlaw b'a fɔ mali ye layiki de ye an bɛɛ de bi yan an bɛɛ jɛn bɛ min na o ye jamanadenya ye a fila tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ sira fila taamaba tɔ walen don a to kuma dɔw bɛ yen ni ne m'o fɔ a tɛ ɲɛ dɛ parce que mali la y'an ka nafigiya barika bonyana a sera a dan na fɛn dɔw bɛ yen f'i ka mubalaga de k'a la nka n t'a fɔ bi fɛn dɔw bɛ yen f'i ka a fɔ a cogo yɛrɛ la nin ye silamɛya fasɔn jumɛn ye silamɛya bɛ jamana kɔnɔ nka silamɛya yɛrɛ tana silamɛya ni fɛn minnu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fiyewu n'u bɛ komi kɔrɔ ni tilebi u bɛ komi jɛgɛjara ni baji o fana ɲɔ ɲɛ bɛ jamana kɔnɔ wa mɔri karamɔgɔ caman bɛ yen o t'a da donni na dɛ i b'a ye o dɔw mana nin kutuba lamɛn dɔrɔn non mais ninnu ye sa nana ma tɔgɔ mɛ ninnu ye sa tiɲɛ tɛ dɛ fo k'a kana n'a ka dalilu ye qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin fa de bɛ e la e hakili la k'e bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn ka tɛmɛ anw kan ah e bɛ se mɔriya la ka tɛmɛ ne kan e b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan tiɲɛ tɛ an bɛ ko minnu na yan mɔriya façon min filɛ an fɛ yan tiɲɛ tɛ dɛ ala kow tɛ dɛ parce que anw bɛ min fɔ yan n'an bɛ nin ko ninnu daga n'a ye u bɛna mun f'i ye u b'a fɔ ko kuma ko ibunu temiya yɛrɛ y'a fɔ ko nasi bi daga ko ibunu temiya imam ahmad e ni ala cɛ e bɛ kuranɛ sɛbɛn de la ye i ni ala kuranɛ n bɛ kuranɛ sɛbɛn n b'a nasi bɔ o tigi mago bɛ basa la o tigi mago bɛ tori la o tigi mago bɛ ba la o tigi mago bɛ wulu kunkolo la n ko n'i nana misiriba da la ni forokiya b'i la dulokiba b'i la f'i bɛ maloya i b'a ye wulu kunkolo feerela ninnu ni fɛn ninnu bɛ boli boli ka si ma na yan n ko ne ka fɛn zan da t'aw bolo ye parce que u b'a dɔn ninnu de ka baarakɛminɛ ye nin fɛn ninnu fɛn kunkolo kirikaraw ani fɛn kasa komanw e yɛrɛ e bɛ ala tɔgɔ min e yɛrɛ ko k'e bɛ ka ala tɔgɔ wele nin kuma kan bɛ minnu ma b'u yɛrɛ dɔn koyi e ko k'e bɛ ka ala tɔgɔ de wele o wusula yɛrɛ min bɛ k'o tasuma na o wusula yɛrɛ suma ka ko o ye koya da ye e ala tɔgɔ ka bonya b'o la don dɔ ne y'a ye mɔri fila bɛ baro la kelen ko kelen ma kelen bɛ kɛ ka kelen baro bɔ e ko karisa ko fa buhita ɲɛn'o bolo dɛ k'a ye fa buhita baara fa buhita ladi kafara ko fa buhita ɲɛn'a bolo dɛ k'ale bɛ falibow bɛɛ ka wusula la ni yɛlɛ ko kumaw tɛ dɛ bɛ ka sɛbɛnw de fɔ ni ye hakikaw de ye parce que u b'a dɔn a siraru minnu don mɔgɔw b'a dɔn parce que u yɛrɛ b'o de fɔ kuma dɔw n'i bɛ kalamɔri ye bon aw ye bayanutigiw ye ko dɔw bɛ yen fɛn ninnu a dɔw tɛ taa ni nɔgɔ dɔɔnin tɛ u b'a fɔ tan u bɛ denmisɛnnin hakili sonyɛni de ye ko aw ye bayanutigiw ye ko fɛn dɔw bɛ yen k'a dɔw tɛ taa ni nɔgɔ dɔɔnin tɛ nɔgɔ dɔɔnin min fɔtɔ filɛ o ye filankafoya dɔɔnin de ye bon filankafoya dɔɔnin baara la a bɛ komi kɔgɔ nana y'a dɔn kɔgɔ de da ka di fɛn bɛɛ ye nafɛn bɛɛ ye a durula bɛ kɛ maa min ka da la i ka da ka bon dɛ kɔgɔ n'i y'a dɔɔnin n'a dɔɔnin kɛra nana dɔrɔn ale b'a ka pilasi ɲɛ bon filankafoya de bɛ ten n'a dɔɔnin yera baara la dɔrɔn sɛtanɛ sago sɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ e bi si ka seli i bi miliyɔn dansara k'a ci don o don ni filankafoya n'a y'o dɔɔnin sɔrɔ baara la o de y'a to n'a ismuw bɛ sɛbɛn i b'a sɔrɔ kuma dɔw la ala tɔgɔ hakikaw yɛrɛ b'a la ayatul kursi b'a la kuluwalaw b'a la nka kuma dɔ b'a la e t'o kɔrɔ dɔn min yɛrɛ y'a d'i ma o t'o kɔrɔ dɔn o yɛrɛ b'a fɔ ten ko octobre kɛmɛ a taara i ɲɛ b'a la cogo min na k'a sɛbɛn ten y'a karisa e bɛ kɛ karisa min fɔ i t'a dɔn ala de tɔgɔ don wa arabukan tɛ surakakan tɛ kaadɔkan tɛ bamanankan tɛ tubabukan tɛ foyi tɛ i kɔni bɛ kɛ ka fɛn dɔ fɔ ko y'a karisa ala dun ko k'an k'ale de wele
dokuma ko ya batuta sauta ko ya hayu ya qayyum di ngone ben dake ya hayu ya qayyum ngone bode do onge ko ya batuta sauta ko ya hayu ya qayyum ko yahudiyo ka kandu ay ngone ben dake arabu ka kana min jirama wa arabu di itemi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm ayu yini nga ku ka fe on korofay mi adima iskile ta ka korofi تعالى كلا ينقلن دعو لا بي على مجموعهم يا بي كورودوني سلامة تدي بدي بلا كوي شو على كوته هي ني مين كديه ني غوفه تو فونما وي كنغوي ولا أبالي parce que ay mamun trofo ana famba manjanyona mori yeketiko do banfe ya ni numbe ka barakedi numbe fon fenge ni zoro de loke nu reba kedi de loke bay u yetugo dama de bu bonyona okmana ko inflati ka fara nyonga de ni ko ala inyeshi alama ni talola afu ala ni kongona afu ala ni minora afu ala ni tisura afu ala ni doni kaso ala ni bora ala ni bido nyegela ala ni bibo nyegela ala kira angalandila ni mieni lago shibolo hey ti chife ko yo tata karamgo ya ibile ko o taye fuwe mama ya kibina ko re masri mo bolo ci do mo wele kana ala de mo tu mo wele kanu yere mawo am abisa mu ngire la hawla wala quwwata illa billah am bakira mo wele kambe mu nyena bo we min ko tan yerudala ne mo ye amba don ko min tege ci mba don ba korodo adombe faida dila arajola akambe ko ale nye muso nye ko tanke iwolo nugu bi kono ko ibide wolo nga ale re ye muso kelen furo ma de sura flana de fu min bala ko fo abina kiwo onge la asuma wa asuma kanduno ni aya mi keguya wajuli mi keguya waqiu actualité bi keguya amtlaka ni mbeto ika barake parce que cinna ya do ni sigi ni asoma demseni munu be ga wuli ni sigi le mena sogono ni mamana parce que amana mo tawiya akoy intina dan kutuba ko da mama fuka hamla de wuli kamo famu ya ni mo ne famu ya ke uti sima ible ko ni sigi le mena sogono ni mamana wallahi bibo ibi bode fanako faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa ibi doinde blaka doymine kun ma mini simbo togutu sina shaytan bato ni simbola ki soko alala ki jurumina titke ode tawhidu juwi ode ala kilibandiya juwi ode ala dana je ngab ma hakil de lafiya ni sembe alala ikafui imo te fuida parce que eta e ka deme fika nyini ki to chugo bela hal nu yi do kaso kono ini ka ala be nyove nu yi do buteli kono ini ka ala be nyove nu e ibla yoro fika ala wele wa ala ka deme fiki solo ki to yoro be nganu ni nani ne ka buika bolu chela abana tade ko kuma do bolu yoro de fana cheka tanu police so la côté ko police so fana fa be bolu lay ko nu mi mine ku ba ka bolu che fonu srana min dañi te bolu fana cheka tanu ini bolu bebe wa ala mi fo ko be ke a mo la janu ko no de ala bodi nywana kula hali jere la nya jeta la mai e minena ka fon yera minena u be sura comme ça la bon janu fana ko no ko ala bu nu ka bolu de fixer nyona e ka don ko kimi fe men bato afleni ala te koy ni ala kunda ko mi do tesma ko no ana kuma imba sunya ya no de lazara banzura ala ka akili mandama mamunu be ni godnuna akiliana ko kuntigi ala ka akili mandanu ma ibila le kele ni kuma ina o e ka fanyini damade ambe fika fanyini nayo e damana ina ni ibe karamo ya balala be fika ni konnu ke ka fenzora law ngani ya ne be joka ka anyefo kore ko nda fe ki birle nyoni o ngani ma so mata nu yimwa ki ba ibise gi na yo onge do rebe sorote bulula ab dondoni mizura ab tlaka to dinuma ere shere songo ere ka gelema ab kalo fla bosh ere ni mso ma she soroka tu ena be tabe dunu robli ma ko le ni kipta barake no atto dum folo ka ni lafia ha ma ala ka klimandanu ma akilian ala ka klimandanu ma abarake la weru ala ka klimandanu ma no te koni la hawla wala quwwata illa billah tugotu bolo tugote de abangina jebe ka foko tugote ala ka klimandama anga jamana ala ka sania ka boni mbara nununa
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.